Balimamuso keleya ni mago dun safu. N'a keleya dɔn balimacɛ lu keleya ni mago dun safu. Ne ka sogo san cɛ bolo. An bɛ ka taa ci dɔ de. I sen sen. I sen nɔ sen nɔ. Na n k'a lajɛ. E yɛrɛ bɛ ne ni n ba cɛla don i yɛrɛ b'a dɔn. Cɛ min minɛn ko ye ka ji ta ye ka yɔrɔ fura ye wa den cɛsiri ka n'ala ka ne ka tɔnɔ bɛ nin kɛ tan tɔ. N t'o k'i kɔ digidigi n bɛ se k'o kɛ mais ka taa na san sugu la awɔ n t'o kɛ n tɛ se k'o kɛ dɛ n b'i fɛ mais n tɛ se k'o kɛ. O bɛ kɛ cogo di. Bala sanni ka di ye yɔrɔ furan o k'a jɔsi ka tobili la an bɛ taa an bɛ se ka taa ka bɔ ko ka mun kɛ. A ba a bɛ taa. E k'a to tan an bɛ taa n'a ye tobili kɛ sisan ka yɔrɔ in furan k'a jɔsi an bɛ taa Bala i ko ten. Kadi o tɛ kojugu ye sa. E y'a faamu kɔni i jɔ i y'i ta fɔ a tun ka n ta fɔ fɔlɔ e y'a faamu kɔni sɔgɔmada in na ne de ko k'i cɛ ka mɛrɛ wari ci n bɛna taa nan san sugu la k'a yɛrɛ bɛ taa nan san wa a taara nan san a yɛrɛ de b'a ka tobili kɛ ne ma taa nan mun san ne tɛ se k'o tobili kɛ dɛ. Kadi ee u ni mango sa kana ko ko bɛɛ kɛ. An b'an taa yɔrɔ de ɲini wa e bɛ sɔsɔli wɛrɛ de ɲini na nin o mun ye ko i tɛ taa san daga wuli. I jɔ sa a m'a fɔ ko keleya de b'a la ka ni wari minɛ ka taa n'a san sugu la sɔgɔmada in na a yɛrɛ b'a tobili kɛ ni e k'i jɔ e ka na an bɛ tobili kɛ i bɛ yɔrɔ furan k'a jɔsi ne bɛ da tobi sani cɛ a bɛ sɔn ne bɛ baro k'a la k'a tulu ɲagami e b'i cɛ don an bɛ taa ni ko ye dɔɔni dɔɔni i fana sa Bala. Cɛ jumɛn kun kuma la tan. Bani a tɛ se ka ɲɛfɔ. A cogo di. Ne de nana Bala nɔfɛ. Awɔ. N ko an ka taa gɛlɛ kan. Awɔ. Bala ma dan o ma dɛ. Gɛlɛ ka taa tɛ dɛ. A kɛ bɛ ka fan bɛɛ kɛ foroko ye. Mun na k'a ka sira tɛ gɛlɛkanna na wa ko maa si kana gɛlɛkan ko kuma fɔ a ye. Ayisa a bɛ tobili kɛ a bɛ yɔrɔ jɔsi ne bɛ n da fɔlɔ sani a ka tila n'a tilala an bɛ taa o la. Ɔ n'a ye yɔrɔ jɔsi f'a ka jɛ dɛ ka jɛ kosɛbɛ. E da tɛ a ka yɔrɔ de jɔsi yan tobili bɛ kɛ k'a jɛ e de ma taa nan san a bɛ nan dumanba de bɔ daga la an b'o dun na an ka baro kɛ fɔlɔ kari i teliya ne bɛ n da dɔɔni. O de jɔnɲɛba jarabi de wililen ye an ka kadi o. Tɛ se ka kɛ cogo di. N bɛ min f'i ɲɛna. I burankɛ don wa i mɛ don de. Awɔ. N'i ma kangari da ɲa. Awɔ. Bilahi n bɛ n kali Ala la. Muso ko m'a kunkolo wuli. An ka taa an ka taa an ka taa. Ayi ne tɛ se ka nin dara n malo. N'an ka taa se cɛ n'an ka taa bɔ a la k'i yɛrɛ ɲɛna. Bani n'a ye malo n'o don dɛ. An ka kadi o anw da mɔni de jɔsɔ k'i jɔ la malo jarabi ti la nɛgɛ k'i kun sen ka malo jarabi ti la nɛgɛ. An ka kadi o fere. Wa ɲɛkisɛ de a ɲɛkisɛ de cɛw ba a beauté a b'a fɔ a bɛ fɔ de ma ko la beauté de diable ne kelen diable. Ala. A bɛ di. Somɔgɔw. Baasi t'i la. Alhamdulilayi. A tɛ wala. Awɔ a ba. Awɔ arajo de tun bɛ ka yan. Awɔ a faamuna. Dɔ b'a fo. Awɔ a faamuna. Ma petite sœur. Ça va? Ça va. I y'a kɛnɛ? Voilà. Mamadou. Ah bɛ baasi foyi t'a la. Non problème foyi t'a la. Ri, burankɛ. Ni Jean bɛnna sira la dimi. Ɔkɔ. Sa ye ɲɛngo de ye. San filɛ nin ye hasiri de don. Maa mankutu de don. San ɲɛ dɔ de ye cɛ n'a muso bɛnɛ f'a ka dumuni ɲɔgɔn cɛ k'olu cɛ tiɲɛ. O de ɲɛna. N y'a f'i ye. Ne muso furumuso n ye min furu sira ani fanta la. Mon amour, je t'aime. Ne maa min fɛ furu c'est-à-dire que a ma câble don an ni ɲɔgɔn cɛ ko k'an furu sa. O tɛ kɛ tugun. Bala i tilara wa? Tuma tila. O bɛ kɛ cogo di? E ni a cɛ ni yɔrɔ muso jumɛn bɛ dugu bɛɛ la sigilen bɛɛ la Bamakɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ yan n kɛlen ka fɛn min kɔni ta l'amour tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka furu ka marier a bɛna don ko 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 fo o bɛ taa ɲɛ tɛ. I tilara wa? Mɔgɔ kɛra hali n'a hali bi bakila e y'a sigi ne ko foro faga kun bɔn furusala dabi tɛ kule tumu nkun to makila. I tilara wa Bala? Makila hali sini makila o bɛ kɛ cogo di? E ye furusala de furu cɛla kanu cɛla makila wa. E jɔ sa Bala i tilara wa? Wa a bɛ se ka taa furu sa. Fɛn de walahi Bala filɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye ne ma nin kelen kɛ Bala la ne nana Bala kama n ma Bala n ko yali kelen n'i ma taa baarayɔrɔ la bi wa k'a ma taa baarayɔrɔ la ɔ n ko n'i ma taa baarayɔrɔ la i labɛn an ka taa kɔlɛ kan ko masa min ye Ala ye k'ale tɛ taa kɔlɛ kan bi ko wa k'ale tɔgɔ kana fɔ kɔlɛ kan ka tila ka wulu sun ne la ko ne ka bɔ a ka so a tɛ nin ye. Nkalon je bamanan je a y'a tigɛ fo n kolo ye n dimi nkalon je bamanan je a y'a tigɛ fo n kolo ye n dimi ko fa bɛɛ kɔni. Ne burankɛ. Ne burankɛ a ka ɲi sa a faamuyara a faamuyara burankɛ an bɛ min ɲini i fɛ sisan an ka taa gala la. Ɔhɔn an ka taa gɛlɛ kan. An ka taa gɛlɛ kan. An ka taa an ka taa an ka tulonkɛninw kɛ. N bɛ baara dɔw n bɛ baara dɔw la. Ne burankɛ. Komi i ye pɛrɛmuso ta. Awɔ. Awɔ document dɔw bɛ yen n b'olu lase k'a lajɛ k'a to cɛ ma. N y'a faamu. Ayi ayi ni. Jan. Nin tɛ taa bilen. An ka kɛ. Awɔ an ka to tan. Ala Kadi. Ne dɔgɔmuso. Anw bɛ taa. Ayi hali n'a ma a ka ɲi sɛbɛ. A t'o kun ye sa. Awɔ n b'a fɔ a ɲɛna. A b'a fɔ n'Ala sɔnna a b'a fɔ. Awɔ. Kadi. Ɔ n bɛna a taa kala kan. Kunkolo wuli tɛ bilen n kɛra kunkolo a kunkolo yɛrɛ tɛ k'a da la ten. O kamalen tɔ tora misi. Bala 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 i sera sabali o koyi. I ko zan nana fɔlɔ i y'o hali Kadi kɔrɔkɛ fana na zan ee Bala y'i jogo yira olu la. Bala i ti sabali ka ko in na hakili ye. Wala i b'a sɔrɔ a cɛ de t'a fɛ. Ayi ka yɔrɔ ne ko k'o ayi Bala n jɔ n tɛ kulonkɛ la dɛ ka n'olu kuma ninnu fɔ ne ma dɛ. O bɛn ne fɛ o ta e ta cogo ye. E ta tɛ fɛ ko e ta ye keteketeni de ye. Keteketeni de don. N ka d'a ye a ka di. Ayi. Kadi yɛrɛ ka bala ko tɛ. Ayi. N ko hali o kulo a bɛ natigɛ la. A ka kan ka tigɛ buru ya buru buru. Kadi y'a teri jumɛn de kɛ ta Kadi ye wulu su a teri jumɛn de kɔ ta. Kadi ye wulu su e balima jumɛn de kɔ ta. An ka kuma kelen fɔ. Sisan cɛw jogo man ɲi dɛ. U ti maa denmuso dɔn, awɔ u ti maa furumuso dɔn, u ti maa balimamuso dɔn. Ne yɛrɛ ye cɛ ye n bi cɛw tɛmɛ. Aw musow jogo ni cɛw jogo tɛ kelen ye. O de kosɔn e b'i yan foyi t'a. Ça fait ne m'i ka kuma faamu n'i y'a faamu sisan i bɛ fɛ k'a fɔ donc hali ne yɛrɛ bi yan i se de t'o la kɛ. Ayi c'est très bien bon. O da ka di la o. Ala kama n bɛna n don ka n lafiya de Bala sabali ni mɔgɔ o mɔgɔ nana i k'i da gɛrɛ i yɛrɛ la. Bala ne ma kuma i fɛ sa Kadi sa Bala. Ee a ma se lafiya ma ne tilala an ka baara la ka ban an bɛ se ka taa. Kadi haya ana Kadi Kadi meretiya haya ana sayi. Bala an bɛ taa. Ee bɛn an bɛ taa. Dɔ sɔn. E bɛ se ka taa. Ne ka taga wa? E bɛ se taa. An ka taa dumuni yɔrɔ de la o. Ayi. Ee ayi Bala sisan de i kumana an bɔra fɔlɔ k'an bɛ taa i ko ko ni Kadi ye tobili kɛ ka yɔrɔ jɔsi i furumuso de an y'o di ta la e de y'o fɔ e m'o fɔ wa? Ɔ kolo tɛ nɛ la k'a t'i yɛlɛma. Ayi e ta man ka yɛlɛma Bala. Ayi kana sɔn ma Bala n ko i y'o ta. E y'a ye ne don jumɛn ko ne ye alimami. Bala i tɛ alimami ye mais e ye ne ka masakɛya ko mɛn ko kolo tɛ nɛ la k'a t'i yɛlɛma n y'a fɔ n m'a fɔ a bɛɛ ye hɔrɔn kan. Bala nin tɛ hɔrɔn kan ye an ka tiɲɛ fɔ nin tɛ hɔrɔn kan ye. Kadi Bala ka baara la yɛrɛ han o de kama wala ala kun ka taga ɲɛ. Kɔni a dabila sa ni kumana i bɛna fɔ ko n y'i dɔgɔya ka sɔrɔ min. Ayi mais i ye n dɔgɔya de Bala. I janya min b'i la o hakili janya de b'i la. Ayi non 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 Bala i ye Kadi ne bɛ taga ne bɛ taga ka na fɔ Bala i t'a nege bɔra quoi. Ne bɛ se ka muso ne bɛ se ka muso to bolo k'a ka diɲɛ minɛ n'o ye o tɛ kɛ o tɛ kɛ voilà. Bugutu bugutu i bɛ ko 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 ka muso t'i bolo ka taa ka taa ka t'o o di cɛmisɛnninw ma bɔlɔn fɛ fa ye dɔrɔn ne kun na ko ko b'o kɛ yan n tɛ kɛ voilà. Fa t'u la an tɛ yan ni maa b'a mun na o tɛ an tɛ yan an taara an taara. E ko k'aw ma deli ka muso ɲuman ye o ko k'aw de b'a la di. Bana jugu dɔ bɛ dunuya la bana dɔ bɛ dunuya la bana saba de bɛ dunuya la keleya jugu ye bana jugu ye ɲɛmɔgɔya jugu yɛrɛbi jugu ye. Sɔgɔma la. A ni sɔgɔma. Kadi. E ma. Ne de bilalen don. Ka da sɔ jala tile gɔngɔn ma. E ma Bala ka tigi wa. Ka da sɔ jala tile gɔngɔn ma. E ma. A bɛɛ Bala ka. Bala wa? Awɔ. Sigira jumɛn ka sigi? A jari maa masaji ko ten ye. E ka taa sɔrɔ da la. Ne fin bari kun bɛ ne la. A dan dɔgɔnin a bɛ kɛ cogo di muso ma furu kaba f'i k'i sigi k'i muɲu de. Ne kɔrɔkɛ bɔra yen o don ne ko k'a ka ci fɛ a y'a f'i ye. A y'a ci fɔ ye. N ba yɛrɛ don. A bɛ so kɔnɔ. E hali t'i bɔ k'i sen don yala dɔɔni. Ma hali na. Ɔ mun ka wa? A bɛɛ de tigɛra ne na. Ni n y'a sɔrɔ yen n b'a hali diya ka taa de ɲɛgɛn na nin bɛ ne suit de ka taa ɲɛgɛn na. Jɔnni bɛ ne ka du kɔnɔ yen? Batara den. Malakɔ ninnu. A man kɛnɛ. Ma ne t'a dɔn dɛ. U b'a fɔ ko mɔgɔ kana s'an fɛ yan. E de ye ne don a la sa o. Kali. Ko furu ye sutura ye. Ma. A n burankɛ. Somɔgɔw ka kɛnɛ? Kɔri baasi tɛ yen. Nse. Ala ka bi juma diya. Ala ka juma caman yira an na. Ala ka garisigɛw foni. Ala ka denmisɛnninw barika. A kɛra tile 2 ye dɛ. Aa a kɛra o. Komi nana baasi tɛ. Ɛɛ Kadi kɔrɔkɛ de denkɛ fɔlɔ la ko dɔ bɛ yen. N kɔrɔkɛ den so o denkɛ fɔlɔ de la kɔɲɔ seli. Ɔ sisan ne nana jɛ de ɲini fɛ ma kɛ denmisɛnninw kɔrɔ da la. Aa Kadi tɛ se ka taa kɔɲɔ la sisan koyi parce que sisan a bɛ yɔrɔ min na ka fariganmisɛnninw ka ca. La Salisa. Sali e sigi bɛ ne fɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Ne b'i fɛ kɛ. N yɛrɛ yɛrɛ la. Ni fɛ kɔni tɛ filɛ kɔni ko kelen kɔni ɲuman kɔni kɛra ka ban. Saliba kana Bamakɔ musomaninw bɛɛ e de cɛ ka ɲi n'u bɛɛ yan. I yɛrɛ dɛ. I n'i ka beauté de charme. N y'a fɔ sa. Awɔ k'a fɔ k'a bɛ bila ka taa dugutaa sen fɛ kɔɲɔ ninnu na sisan. Aa ma nin ye bɛɛ. N burankɛ a ti taa. A ti taa. Ayi sisan n nana ɲɛf'i ye komi a dɔgɔninw de bɛ du kɔnɔ ne de yɛrɛ bɛ taa so. E yɛrɛ de bɛ taa kɔɲɔ la. Awɔ ne yɛrɛ de bɛ taa so. Sisan Kadi de bɛ taa to denmisɛnninw kɛrɛfɛ sani n ka segin. Awɔ o de don. Ça fait ni n y'i faamu. Awɔ. Kadi ka bɔ yan. Awɔ. Ka ne kelen pewu dalen to n si dilan kan. Ka ne ni tere dɔrɔn to n ka salon kɔnɔ. Ka ne ni gabuguda dɔrɔn to ɲɔgɔn na yan. A ka taa so e fɛ yen e bɛ taa dugu la. Awɔ. Ka taa si a dɔgɔninw kɔrɔ. Cɛmanin kɔrɔbalenninw b'o la. Aw ka du kɔnɔ cɛmaninw ka ca yen kosɛbɛ. Sigida kɔnɔ cɛmaninw ka ca. Bon muso yɛrɛ maa furu ka na cɛla la a man ka hali bɔ k'i to. Kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ segin ka taa a faso. Han kɔɲɔ don a yɛrɛ ye fɛn caman fɔ ko a kana sute a kana kuma bɛɛ a kana taa faso la n'a taara yen sisan o an b'an dalakan sɔsɔ wa. Ko n'i ye kunkolo to cɛ o cɛ kan na ko ne t'o cɛ sugu fɛ. I sɛbɛ la sa. Walayi. Cɛ Sali ka di ne koyi. Ko ne bɛ to ka sogo yɛrɛ de. I yɛrɛ ka di ye. Hali ni ne bɛ to ka tiso ne tiso tɔ t'a fɔ a Sali. E la laru. E b'o bɛɛ kɛ wa. Non ne b'o bɛɛ de kɛ Sali. N burankɛ i y'a kuma min fɔ i ye tiɲɛ fɔ i ka kuma bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ye ne y'a faamuya i y'a faamuya i ka kuma ye tiɲɛ. N bɛ taa fɔ Kadi dɔgɔmuso ye o b'a a dɔgɔnin nɔ min na ni n bɔra so i bɛ Kadi bila taa tile 2 kɛ n yɛrɛ kɛrɛfɛ an b'a ɲɛf'i bɔnna parce que ka na i buranna nɔ kuma bɛɛ o de tɛ ko cɛɲumanba ye. Ka bɔn fo n'an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ka segin n'i nana ne yɛrɛ n'a bɛ taa ɲɔgɔn kan an bɛ taa ka segin ne y'a f'i ye Kadi man kɛnɛ sisan a ka fariganmisɛnninw ka ca wɔ fɔlɔ. N burankɛ i la kuma o ye tiɲɛ sisan komi juma ka surun n bɛ taa fɔ a dɔgɔnin ye. T'a fɔ dɛ. O bɛ i janto denmisɛnninw na. Awɔ. Ni n bɔra juma la juma ma jigin ne yɛrɛ bɛ. A kɛ ten. Awɔ. Ee o ka ɲi dɛ. I la kuma ye tiɲɛ. Awɔ. Awɔ. An ka taa gɛrɛn na an k'an sigi yɔrɔ an bɛ yan. Awɔ. Kɛ Sali n'i sɔnna ne na ne k'i furu cɛ ne bɛ Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ yir'i la ko ne ye Bamakɔ ka den de ye. N y'a mɛn. An ka taa gɛrɛn na an k'an sigi yɔrɔ an bɛ yan. Donc ok. Ayi burankɛ ko nana ne na komi i y'a faamuya ne yɛrɛ lafiya. Kosɛbɛ. Awɔ. Ne ka kuma faamu. I b'i ta di maa ma. I y'o bɛɛ kɛra. Ee o ma yɛrɛ ka ko. Ne t'a fɔlɔ. Awɔ. N'Ala sɔnna a ma ne seginna. N b'i sama tigɛ la. Tigɛ bɛ so yen sisan. Awɔ. N b'i sama kan. A ka ɲi n burankɛ a ka ɲi. Awɔ. Awɔ k'an b'u fo k'an bɛ somɔgɔw bɛɛ fo. A ba. Leke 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 leke. I ti da dɔɔni. An ka sigi kɛrɛ na. Sɛnɛ ka bɔ n'a mɛn. Sigi yan. Walayi e yɛrɛ ka di ne ye dɛ. Aa. Walayi. E sunɔgɔ b'i la dɛ. I ɲɛ t'i fari falen ni fɛnw sunɔgɔ b'i la ka taa sogo de san ya. N fara. Boisson wa? N fara. I ka jinimere ni jinimere. I mana taa fɛn fɛn san n fara a bɛɛ la. A b'a ja. Tɛ taa yɔrɔ si. Ne de y'i furu. Voilà. Keleya dɔn balimamusolu keleya ni mago dun safu. N'a ma keleya dɔn balimacɛlu keleya ni mago dun safu. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana jugu dɔ bɛ dunuya la. Bana dɔ bɛ dunuya la, bana saba de bɛ dunuya la. Keleya jugu ye bana jugu ye, ɲɛgoya jugu ye bana jugu ye, jarabi jugu ye bana jugu ye.